ye ale ni olu ka cɛsiriw baara mun bɛ olu ni irisilakaw bolo dugu an ka jamanaw kɔnɔnaw la k'olu bɛɛ lajɛlen kimɛ ni maa ninnu kɔni bɛ an fɛ yan sa min ye sini ni ala sɔnna ma ka baaraw bɛ kun cɛ u bɛ sɔrɔ k'u kunda Moscou ale kan sunkalo ale daminɛna min ye silamɛ diinɛ maaw ye olu kɔni baarakɛyɔrɔ kilimu kelen ni sɛgɛnna sa dɛ an bɛɛ bɛ taa an jaso ye wa min ye kumaw ye u bɛ kumaw la tile ma gan ka ban maaw t'a fɛ k'o mɛn dɛ u bɛ min fɛ i k'u to damana min ye baarakɛyɔrɔw ye k'a kɔni bɛ k'olu kolo sa bi kɛbɛya ko sikasegi saga sɔrɔ Mali baarakɛyɔrɔba belebelew la ko f'i ka soli ka taa dɔw bɛ taa joona dɔw tɛ taa joona wa dɔw fana t'i ye min ye musolakaw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ nin waati na a ko lafiya ka bon olu bolo sɔgɔma min ye dugu mana jɛ ka ban olu bɛ se k'u yɛrɛ lafiya finiko dɔw bɛ se ka kɛ min ye sugulata ye o tɛ kɛ soli ka taa ye tuguni minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔw fana na olu fana bɛ bɔ joona yaasa ka se ka segin ka na gwadomusoya o baaraw kɛ sunkalo kow u ka ca kosɛbɛ dɔw bɛ olu bɛ kuranɛ kalan kɛ dɔw bɛ alabato kɛ zikiriw bɛ kɛ dɔw fɛ maa dɔw bɛ olu fana bɛ taa baarakɛyɔrɔw la sa ka taa u sigi ye fo ka taa sun tigɛ kuma de surunya u bɛ sɔrɔ ka na so ko lazara ma se keba k'i k'i kɔlɔsi dɛ ko y'a kɛlɛ sɔrɔ waati ye dɛ lazara ko ni maaw bɛ sunna ko n'i ma farati i bɛ tigɛ dɔnbaga caman na lazara dɛ n'o tɛ ko seli fana waati ka fisa dɔɔni midi fana ka fisa wasa ko dugawu kɔni ko k'o kɛ bato k'o sinsin hali bi min ye alabato min bɛ kɛ sunkalo in kɔnɔna k'ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kerecɛn diinɛ maaw olu ka sunkalo tile fɔlɔ ye bi ye keba min ye donbolo 300 bi n'o ye kalo in tile 5 ye min ye jamanakuntigi testa maaw 150 dira olu ma ji ale kɔni y'a yir'u sa k'a fɔ ko jamanakuntigiw k'u ka nin minɛ sunkalo a timɛ ko ɲuman bɛ se ka nɔgɔya cogo min na silamɛ kerecɛn diinɛ maaw bolo ale yɛrɛ kelen kun tɛ kɛnɛ kan ye jamanakuntigi nagakɔrɔma min fana bɛ yen n'o sigilen n'a ka musaka ko kunna n'o ye kolonɛli Tunkara ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ Bamako yɛrɛ marabolo o ɲɛmaa fana tun bɛ yen min ye bato ni diinɛ maaw olu fana ka bolofara maa fana tun bɛ yen foli ni tanuni caman kɛra kerecɛnnakaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin nana na waati la sabula dɛmɛ mun kan ka se ka boloda u bɛ taxi dɔ de kɛ mun b'a kunna bɛɛ ne yɛrɛ kɔni ka ye la secteur dɔw bɛ yen olu tun kan ka fara kan mun tɛ nin a ye dunyalakaw ka fɛn fara kan ni balolakaw ka fɛn n'o ye minfɛnw ye mais munna aw ma so wariw fara kan bi kɔlɔkɔlɔ wari bɛ yen nɔ yan pari la a bɛ k'an ka denmisɛnninw tiɲɛ a bɛ ka tiɲɛniw kɛ a y'a lajɛ a ka walakata a k'olu bɛɛ lajɛlen fara a kan an kɔni vraiment an ka foli b'aw ye ni ala sɔnna ma ko in an b'a kɔfɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma ala ka jamana ba an bɛ u ka transport la u ka communication na u ka fɛn o fɛn hali balo san ka dun taxi dɔ b'a kan bon o de bɛ kɛ ka jamana dɛmɛ o de bɛ kɛ ka jamana siraw dilan o de bɛ kɛ ka jamana dɔgɔtɔrɔsow jɔ a bɛ kɛ ka kobaw kɛ jamana ye n'anw taara an bɛ ɲɛbɔ jamanaw fɛ an b'a fɔ nin jamana ka ɲi o de ka gɛlɛn sinon problème foyi t'a la anw jɛlen don nin ye a finition bɛna kɛ cogo di ni faamaw sera k'u hakili to nin na wallahi u kana danni ma hali dɔwɛrɛ fara kan on est prêt à payer n'i y'a faamuya k'a fɔ i ka jamana kan k'a yɛrɛ ta nin taxi ninnu tɛ fara na se tɛ olu ye sɔrɔdasiw k'a fɔ maa lujuratɔ minnu bɛ yen sɔrɔdasi minnu cɛw fatura kɛlɛdagaw la u ye dɔ di olu ma lujuratɔw ka dɔ di olu ma maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye olu ka donbolo bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa a bɛ t'i jɔ 1000 na koyi malo bɛ a la sukaro nɔnɔmugu te tulu baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Asaba Jalo ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na ani directeur minnu bɛ a ka bolofaraw kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛba ye min ye kana amical musow ye olu kɛlen ka se ka nin sigi kɛnɛ kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko min ye san wɛrɛ 8 mars ye ko ala ka o yira an na sunkalo fana ala k'o timɛko ɲuman di nin y'olu kun ka 8 mars lujuratɔ musow donbolo 1000 o de dira u ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'a ye cogo min na sunkalo a ɲɛfɔli kɛ maaw ye sabula kalo kura nata in n'o ye avril kalo ye o bɛna kɛ fɛɛrɛ sigilen sen kan fɛɛrɛ min b'a to sa doniba ta mobili belebeleba minnu bɛ yen ni olu kɔni hakɛw tɛmɛnen don u tɛna se ka tɛmɛ an ka gitɔrɔnw kan tuguni anazɛri ɲɛmaaba sa ale wulila ka taa Kati ale pɔsu la ka taa waleya in lajɛ a baara bɛna kɛ cogo min avril kalo tile fɔlɔ kɔni ko ɲanginiw bɛna olu ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ɲɛnakaw fɛ yen
Sika somara la arabla yi u kɔni ye a kɛ sɛbɛn ye sa k'a ɲɛsi u ka préfet ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya cɛjugu dɔ kɔni kɛra école karamɔgɔ dɔw bɛ bi ko olu minɛlen don k'olu bila kaso la maa fɛ ni o juru de bɛ Gana na koyi kuranko gɛlɛya fana bɛ yen min ye Gana ye ale bɛ degun caman kɔnɔna na John Dramani Mahama kɔni ko sa fɛɛrɛ ni dabaliw ka ɲini nin baro kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye Gana bɛ se k'i yɛrɛ bolo don a kɔrɔ cogo min na Gana den minnu bɛ Gana kɔnɔna na ni kɔkan na fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sigi sa yaasa u ka se k'u ka jamana ale kɔkɔrɔma don k'a dɛmɛ ka bɔ nin degun jugu in ale kɔnɔna na Guinée Bissau jamanakuntigi ale kun taalen no taama na a segira ka na a ko ko ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye koyi cɛbɔ min ye kalata nata ye n'o ye novembre kalo ye ko ale na kɛ cɛbɔ ye ko wa k'a bɛ se sɔrɔ kabini tako fɔlɔ la a ko min ye CEDEAO jɛkulu ye maa minnu bila ka na k'olu ɲɔgɔnna tɛna na ye yen tuguni ko sabula k'olu ka jamana tɛ jamana lan ale kɔrɔnfɛn fan fɛ sabula a yera k'a fɔ nin waati in na sunkalo kɔni ale selen don min ye sun ye o bɛ sen na a yera k'a fɔ sa ko min ye kalanso minnu kɔni bɛ sa n'o ye ekɔlisow ye ko k'olu bɛɛ lajɛlen datugu ekɔli karamɔgɔw kɔni n'olu ka lafasa jɛkulu kɔni olu y'a yira sa k'a fɔ silamɛ diinɛ kamalenninw caman k'u ka kalanyɔrɔ datugu bolofara 4 kɔnɔna na Nizeriyakaw olu fɛ yen minnu kɔni silamɛya a barika ka bon yen kosɛbɛ Sudankaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnw ni musow kɔni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ 221 denmisɛnw na ko bin kɛra olu kan koyi ka taa se cɛ ni musoya ko ma sa musow fana bɛ yen ko bin kɛra olu fana caman kan UNICEF kɔni ye sɛbɛn ninnu fasiri sa ka sɛbɛn k'u la k'a yira sa ko ka ɲɛɲini k'a ko la yɔrɔ 9 de bɛ bi Sudan kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bi kɔni bɛ kɛ musow ka su ani tile se wɛrɛ foyi tɛ u ye Bamanci jɛkulu min bɛ banabaatɔ maa 130 ani maa joginnenw k'olu ta ka bɔ dɔgɔtɔrɔso dɔw kɔnɔna na ka taa n'u ye fa wɛrɛ fɛ waleya in kɔni kɛra sa diɲɛ seregeda ka tɔn yɛrɛ maaw olu maaw talen don nin ko in na u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ninnu bɛna na taa mun kɛ ni mɔgɔ ninnu fana na tuguni maa minnu joginnen maa minnu bananen ka t'olu ta ka b'u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ka taa n'olu ye fan wɛrɛw fɛ ko ɲininkali a kɔni to min bɛ yen min ye M23 maaw ye k'u kɔni bɛ labɛn na tuguni ka dugu kura wɛrɛ minɛ ka fara min ye dugu 2 min bɛ u bolo k'a sɔrɔ min ye ɲɛ bɛ ka ɲini yaasa kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o lajɛlen yira ni marifa ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na farafinna yɛrɛ bɛ juru min ta san kɔnɔna na ko a juru bɛ ka yɛlɛ a dara wuli ka bon kosɛbɛ nansa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye farafinna yɛrɛ ye n'a ma kɔlɔsi jurujugu bɛ na jamana caman ci mara kɛcogo jugu dunko juguya ni yuruguyurugu bolofilala dunnu min ye diɲɛ magobajugu ni diɲɛ senkolaw ye olu yɛrɛ bolofila b'u kun nin waati in na ko yɛlɛma ɲina maa na ye olu ni Donald Trump karilen min filɛ nin ɲɔgɔnna nin ye ko yɛlɛma u bɛna juru ninnu kani cogo di juru ninnu bɛna sɔrɔ cogo di olu yɛrɛ bɛ fanga minnu kɔkɔrɔma don ka fanga minnu senkɔrɔma don u ye jurujugu ninnu don olu de la yaasa olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ ko nka ko bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ k'ale bila min ye Centrafrique o ndolanci tɔn kunna koyi Centrafrique ndolanci tɔn ko u ye Rigobert Song de ta nin waati in na sa yaasa ka se ka k'u ka dege karamɔgɔ ye a kuma kun cayara a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ olu fana kun cayara ko yalama Aigle ka capitaine k'a bɛna segin ka na wa Thomson Tif kɔni ko ani Amari Traoré kumana ale min bɔra bana kɔnɔna na nin waati in na Aigle bɛ labɛn na u kan ka ndolanci 2 kɛ Marokokaw fɛ u bɛ tali kɛ Coupe du Monde ale ɲɛbila ballon na ko min ye Mali samata sɛgɛw ye samasamali kɔni bɛ koyi kumamisɛnninw ka ca fédération fana mankanba bɛ o kɔnɔ o b'a fɛ ka taa assemblée générale kɛ tuguni u kun ye min bɔ a dɔgɔkɔrɔ u ye kura wɛrɛ sigi tuguni ko bɛna kɛ nin kalo in tile 17 sɛbɛnw y'olu ci tɔn bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma nka sigana bɛ min na a yira k'a fɔ ko min ye u ka ɲɛmaa ye ale ma se ka ye ɲɔgɔn ye la siɲɛ 6 nka bi minnu yɛrɛ ni tɔn bɛ olu bolo n'o ye fédération malienne de football ye fɛɛrɛ ni dabali de sigilen n'u fɛ sa cogoya min na u bɛ se ka na jɛkulu kɛ assemblée générale kɛ ka bavier yɛrɛ kɔni tɛgɛ ko ka bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ n'u ka kow ye nka min ye maa caman kelen don sini n'o y'a sɔrɔ kun bɛ a la ni kun t'a la Keba Jalo ale na wuli ka jɔ kɛ k'o sɛgɛsɛgɛliw kɛ fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ minnu sɔnnen don assemblée ma ani minnu balen don a ma minisiriso yɛrɛ fana ka hakilina ye min ye a la ka taa se DNSP ma an na o bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ka se ka o da tulo ka sini bi an bɛ bi ta jɔ yan o tɛ e ye transfert kɛ bi ya e ma transfert kɛ fɔlɔ anw kɔni b'a kan dɛ Keba anw b'a kan an tɛ se ka wari ba di Burkina ma ka ban ka di Mali kɔni ma sa Keba o bɛ se ka ɲɛ cogo di 15 tile 8 y'o di Burkina ma est-ce que ko ma fɛn don a kun a dɔgɔmanda i b'o dɔn
waa duuru la Burkina 5% de don